الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ka ko daminɛ ne ko n'Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen ye, bismillahir rahmanir rahim ye, ani tanu kelen ko ala ka Allah subhanahu wa ta'ala ye, ani magasali kelen ko ala kara ɲuman ye, a n'a ka sungo senuman, a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw, ani maa ma tuur'olu ko fo ka taa se Ibrahili dɔ ma. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɲininkali minnu dira ntɛnɛnsu tɛmɛnen, an b'olu jaabi kɛnɛ kan. Ala k'an bɛ sɔn ma. An ka ɲininkali b'a fɔlɔfɔlɔ y'an balimakɛ Akubini ma Kanbɔje, ko yala a bɛ bɛn maa min bɛ Mali ka taabolo kan, a bɛ bɛn ko sogo dun wa, n'a ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ fo so sogo? An ka ɲininkali b'a filanan, o y'an balimakɛ Akubini ma ye Asa. A ka ɲininkali filanan, ko yala a bɛ tiɲɛtabaw ko masala a fa fatura, ko yala a bɛ tiɲɛtabaw denw, cɛman n'a musomanw, furumusow, ko a bɛ bɛn olu ka bɛn tiɲɛ tilabaliya ka wa, walima ka tilali sumaya k'a taara waati wɛrɛ ma? Sabanan y'an balimakɛ Kura Jegi Jakite, ko denkura min nana sa, ko ale a ka hakɛ jumɛn bɛ a bangebaa kan, n'o y'a fa ye? An ka ɲininkali ba naani y'an balimakɛ Seba Tarawele, ko yalo maa kiri bɛ cogo maa min sa mun bɛ a tɛ sali fo salidonɲɔgɔn sancini saliba, a b'o de sa, n'o tɛmɛna ka ban, a ka sara tɛ sali fɛ. An ka ɲininkali ba duuru y'an balimakɛ Cani Sagare wele, ko yalo n'a sɔrɔ yɔrɔ min tɛ misiri ye, zawiya tɛ, jama salila o yɔrɔ in na, ko yala a bɛ bɛn jama wɛrɛ ka sali jama la o yɔrɔ in na wa? An ka ɲininkali ba wɔɔrɔ y'an balimakɛ Alasana Fofana Fɔgala, ko yalo maa min bɛ dulɔjaw kɛ ka duwawu kɛ o dulɔjɛkulu in ye, Ala ka kiliyaw caya? Ko an ka ɲininkali ba wolonwula na y'an balimakɛ Sɔw Kulubali to, ko yalo laara dɔn zuzema bɛ adamaden jinɛ cɛ wa? Wasayidi Samin Khalifa la Ture, a ka ɲininkali ma hukumu nashkira da janaza bi ayatul Qur'an. Ale ka ɲininkali, Khalifa la Ture, ko janaza fini min bɛ biri jana su la ka Qur'an ayo sɛbɛn kan, k'Ala tɔgɔ sɛbɛn kan, o bɛ cogo di? Asali taso ale yoba ɲamina ko ka masali kɛ sete kan. An ka ɲininkali b'a ta na y'an balimakɛ Usumanu Jeli Tuba, ko yala ka kaba ka denmuso bali so sala, walima denmuso ka taa kaburu dɔ la, walima denmuso ka gɛrɛ kaburu la dɔn waati? Ɲininkali minnu dira, o ye ninnu ye. Ala k'an bɛ sababu ma. Ɲininkali b'a fɔlɔfɔlɔ y'an balimakɛ Akubini Maga Kamboje, wa ka ɲininkali: hal yajuz lil maliki aklu lahm al khayl lam yajid ghayra wa kana fi qawmi yubihuna aklahu fi madhhabihim؟ الجواب: لا يجوز له أكل لحم الخيل وهو يعتقد حرمته. An ka ɲininkali b'a fɔlɔfɔlɔ y'an balimakɛ Akubini ma Kanbɔje, ko yala bɛɛ bɛ maa min bɛ Mali ka taabolo kan, a bɛɛ bɛ ko sogo dun wa, n'a ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ fo so sogo? Komi ale bɛ maa minnu cɛma, olu bɛ so sogo dun daga i ka mazhabi la. An b'a fɔ ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i ye Mali ka mazhabi maa ye, e yɛrɛ fɛ so sogo haramuyalen don. K'a fɔ i bɛ maa minnu cɛ, olu bɛ so sogo dun, o tɛ so sogo dun daga i ye. So sogo haramuyalen don. K'a fɔ yɔrɔ bɛ diɲɛ na foyi tɛ sɔrɔ fo so sogo ka gɛlɛn, i bɛ so sogo ye k'a to yen, sogo wɛrɛ min bɛ yen, i b'o dun. K'a fɔ i bɛ maa minnu cɛra, olu ka mazhabi, o so sogo dun bɛ da olu ka taabolo la, ma e ye maliki de ye, maliki ma so sogo haramuyalen. O kɔnɔ k'a fɔ bɛ maa minnu cɛ la, olu ka ma so bɛ daga, o tɛ sababu ye n'o bɛ so sogo dun daga i ye. So wɛrɛ minnu bɛ yen, i b'olu dun, i bɛ so ta k'a to yen. So sogo haramuyalen don fi madhhabi maliki. بدليل قوي لا نتعرض لإيراد تلك الأدلة. An ka ɲininkaliba filanan, y'an balimakɛ Akibidu Makan tun a ɲininkali fila kɛ. Ɲininkali filanan ko yali hal yajuz ittifaqu lwarisin ala tarki qismati lmiras aw ta'khiri aw ta'khiriha. الجواب: وافقت الورثة على ترك قسمة التركة موافقة على الخطأ، فلا تجوز، لأن الله سبحانه وتعالى تولى قسمة الترك، وقال عليه الصلاة والسلام: ألحق الفرائد بأهلها. An ka ɲininkali b'a filanan, y'an balimakɛ Akibidu Maga ye asa a ka ɲininkali filanan ko yala a bɛ tiɲɛtabaw ko masala a fa fatura, ko yala a bɛ tiɲɛtabaw, denw cɛman n'a musomanw, furumusow, ko a bɛ bɛn olu ka bɛn tiɲɛ tilabaliya ka wa, walima ka tilali sumaya ka tara waati wɛrɛ ma? An b'a fɔ ayi, tiɲɛtabaw ka bɛn k'a fɔ tiɲɛ kana tila, o tɛ bɛn cogo si. Allah subhanahu wa ta'ala ye de tiɲɛ tila. Ni fatu kɛra, min kan ka di min ma, min kan ka di min ma, Ala y'o fɔ ka ban. O tuma na, aw k'a fɔ a bɛɛ bɛn ko an kana tila, o ye hataw de ye. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam: alhiqul fara'id bi ahliha. A bɛ tiɲɛtigiw ka tiɲɛ, a bɛ ka hakɛ di ma. K'a fɔ an ka bɛn a kan, tiɲɛ kana tila, o tɛ bɛn cogo si. Bɛn yɛrɛ tɛ se ka ko kan, a bɛ den dɔ tɔɲɔ dɔrɔn. Denw bɛ yen, furumuso bɛ yen, ta den ninnu, a bɛ se ka kɛ bɛɛ ba la, a bɛ se ka kɛ tɛ ba la. K'a fɔ olu ka bɛn tiɲɛ kana tila, nin ye ne ka nin yɔrɔ ye, n mako bɛ sa k'a to yen, bɛn tɛ se k'a kan. K'a fɔ an ka bɛn tiɲɛ kana tila, bɛn ka ko k'a ka gɛlɛn, ka gɛlɛn kosɛbɛ. N'a kɛra dɔrɔn, a kɛra dɔ ka tɔɲɔ de kan. N bɛ sɔn, ni n ma sɔn dɔrɔn, o tuma na ko bɛna kɛ na masigi ni min ye. Tiɲɛ kɔni, ni fatu kɛra, minnu kan ka bɔ tiɲɛ na yann'a ka tila, a b'olu bɔ a la fɔlɔ, ko i n'a fɔ juru tɔ min tora, a b'a tila. K'a fɔ an kana tila, o ye nkalon ye. O laban tɛ foyi ye fo kelen ani fɔŋɔnya. Tiɲɛ bɛ tila de, a tɛ bɛn ka bɛn a kan kana tiɲɛ tila, a tɛ bɛn. Yajuz amma ka sumaya ka taakhiru, awa n'a y'a sɔrɔ kun b'a la. Naam, n'a sɔrɔ kun taara, n b'a fɔ a tɛ bɛn a ka tila ka bɛɛ ka nin yɔrɔ d'a ma. Kun ye jumɛn ye? N'a y'a sɔrɔ, misaliya la, a fa fatura, a bɛ se ka kɛ dɔ ka juru b'a la, an kana kɔrɔtɔ ka tiɲɛ tila o kama k'a yakara bɛɛ bɛn. A bɛ se ka kɛ yɛrɛ fana, an fa a ka juru bɛ se ka ye maaw la, o kɔni an kana kɔrɔtɔ. O n'a ɲɔgɔnnaw, ka tiɲɛ tila ka sumaya ni sabu ni kun b'a la, naam, ni kun taara, a tɛ bɛn. Nasallahu tawfiq. السائل الثالث جرجي جگتي سألوا ما هو حقوق المولود الجديد على والده؟ ومن حقوق المولود على والده أن يهلق رأسه يوم السابع، وأن يتصدى بزنة شعره فضة أو ذهبا، وأن يسميه باسم حسن، وأن يعق عنه، وأن يأتي به إلى رجل صالح يحنكه. An ka ɲininkali ba sabanan, ya balimakɛ kura jegi jakite ko denkura min nana sa, ko ale a ka hakɛ jumɛn bɛ a bangebaa kan, n'o y'a fa ye? An b'a fɔ den a hakɛ min b'a a bangebaa kan, o tuma na ka a dɔ ye Ni den nana, cogo minnu kan ka kɛ, a dɔ ye al-adhan fi udhnihi al-ayman wal iqama fi udhnihi al-asar. A ko a dɔ ye a ɲininen don ka sali wele a kiniyan tulo la, ka liqama kɛ a numayan tulo la, o ka ɲi. A dɔ ye n'a bangana, a yɛrɛ b'a lajɛ maa min ye alama ye ani ala ka surun, o ka taa o fɔlɔ ka cogo dɔ kɛ, yaani o ka tamara ɲimimi k'o dɔ den da a k'a kunu, o n'a ɲɔgɔnna fana ka ɲi. Alakira ka sahabaw kun kɛra radiyallahu ta'ala anhu ajma'in, ni min mana denkura sɔrɔ, i bɛ tamara damadɔ da den kan, ba n'a bɛ taa alakira yɔrɔ, alakira bɛ tamara den, a b'a ɲimi, a b'a dɔ den da. Alakira ka daji fɔlɔ n'o de kɛra den, n'o de sera den kɔnɔ ma, a ka ca ala fɛ den a bɛ kɛ den kunnandi ye. Tamaro fana fɔlɔ ka se den kɔnɔ ma, a dɔw la den bɛ k'a kɛ duman ye. O tuma na n ko nin tɛ hasasi ye k'a fɔ nin bɛ kɛ ala kɛrɛ la. Ala kɛra ka somɔgɔ minnu bɛ yen, n'o ye sirifu ye, sirifu min bɛ ala kɛra ka sunna kan, sirifu min bɛ ala kɛra dege, o tuma na o ɲɔgɔnna min bɛ ka so olu ma, olu ka nin ɲɔgɔnna kɛ, a ka ɲi. Walima ala kɛra ka cɛtaba min bɛ yen, n'o ye ulamaw ye, dɔnnibaa min bɛ yen n'a kɛra n'a bɛ ala kɛra ka sunna kan, i bɛ se ka nin, i bɛ se ka se nin bɛɛ lajɛlen ma, o ka tahaniki kɛ, o fana ye fɛn ye ni bangebaa kan k'a k'a den ye. A dɔ ye bange tile wolonwulanan don, n'o ye denkuli dɔ ye, a ka den nin a k'a kun di sujugu min b'a la k'o di ka bɔ a la. A dɔ ye n'a kunkolo in di, a bɛ taa si in pese, an b'a fɔ numuw fɛ misaliya la, n'a mana bɛn garama hakɛ min ma, o garama hakɛ warijɛ a b'o saraka, a b'a di fantan dɔ ma, a kɛra cɛ a kɛra muso ye ba. A dɔ ye a b'a tɔgɔ da tɔgɔ ɲuman ɲuman, tɔgɔ ɲuman, Abdulrahman, Abdullah, walima alakira tɔgɔ Muhammad, walima maa ɲuman dɔ tɔgɔ, walima i fa tɔgɔ, n'a sɔrɔ i fa ye fa ɲuman ye, o n'a ɲɔgɔnna ka taa, walima Fatumatu, o Aisha, o Khadija, a kɔni ka kɛ tɔgɔ ɲuman ye. Abdullah, Abdulrahman, Abdulrahim, wa asma'ul anbiya wa asma'i badla salihin. A dɔ ye a bɛ bagan kantigɛ a tɔgɔ la, sagajigi n'o se b'a ye, a n'o se t'a ye, fɛn fɛn bɛ kɛ lahiya ye, a bɛɛ bɛɛ k'o kɛ hakikatu ye. Ni sagajigi se b'i ye, b'a ko ye, n'o se t'i ye, b'a kɛ sagamuso ye, a n'o se t'i ye, b'a kɛ ba ye. Adamaden bɛ n'a ka se dɔ fana ka ɲi. O tuma na hakɛ min bɛ ɲini bangebaa fɛ teliya la a den ye den kura ye, o ye ninnu ye. Sallallahu tawfiq. An ka ɲininkaliba naaninan, o ye an balimakɛ Sefa Tarawele. Su'aluhu ma hukum ma la yusalli salatan illa al-ayat. الجواب الذي لا يصلي إلا صلاة العيدين كافر لا حظ له في الإسلام. An ka ɲininkaliba nana y'an balimakɛ Sefa Tarawele ko yalo maa kiri bɛ cogo di maa min san mun bɛ a tɛ sali fɔ salidon sanci ni saliba, a b'o de sa, n'o tɛmɛna ka ban a ka sara tɛ sali fɛ. Nin kɔni ye kafir de ye. Salatul idaini ye sunna de ye, farida saliw bɛ yen. N'i mana kelen to la, i kafiri yɔrɔ jango n'i y'o bɛɛ lajɛlen to. E maa min n'i tɛ sali fo sa don, a tigi kafir don. Idha mata la tusallu alayhi, n'a sara kana sala kafir don. Sallallahu tawfiq. Idha mata la tusallu alayhi. An ka ɲininkali ba duurunan ya malama ke cɛ ni sankari wuleni. Su'aluhu hal tanbaghi i'adatu al-jama'a fi ghayri al-masajid wa zawaya. الجواب لا تعاد الصلاة في المسجد الذي له راتب، وأما المسجد الذي لا راتب له فتعاد فيه الصلاة. An ka ɲininkali ba duurunan ya malama ke cɛ ni sankari wuleni ko yalo n'a sɔrɔ yɔrɔ min tɛ misiri ye, zawiya tɛ, jama salla o yɔrɔ in na, ko yala a bɛɛ bɛn jama wɛrɛ ka sali jama la o yɔrɔ in na wa? An b'a fɔ o jaabi, misiri o misiri walima zawiya zawiya, ni a ka alimami kɛrɛkɛrɛlen bɛ yen farasa 5, a ka alimami bɛ yen, o de bɛ sa ninnu san ni maaw ye. N'o san n'a ka jama ye, jama wɛrɛ kana sali jama na yɔrɔ kelen na, o kɔnnen don makuru la, a man kan. Misiri o misiri walima zawiya zawiya, lahu imamu ratibun la tu'ad fihi salat. Misiri o misiri walima zawiya zawiya, ni alimami kɛrɛkɛrɛ bɛ yen, alimami donnen tun min bɛ farasa 5 san ni musulamaw ye, jama ka sali ka kɔ ale ye k'a sɔrɔ a ma bila taa la, a tɛ bɛn. A salen kɔ n'a jama ka jama fana ye tun, jama wɛrɛ kana sali o yɔrɔ kelen na, o kɔ o kɔnnen tun. Wa fil kutubi al-mu'awwala alayha أن الصحابة والتابعين كانوا إذا وجدوا أهل المسجد قد صلوا أفزادا أو خرجوا ليصلوا في مكان آخر جماعة. أنا على كراك الصحابة التابعون وكرا نينا أنا سورة مصر ما صلى يبكي لنجلي وتسال جماعة walima i bɛ bɔ ka taa sali jamana yɔrɔ wɛrɛ, n'a nana sɔrɔ misirimaw sali la, alimami sa n'a ka jama ye, min ka ɲi a ka bɔ ka taa sali jamana yɔrɔ wɛrɛ, o de ka ɲi ka tɛmɛ a ka sali misiri na kelen kelen. A n'a n'a sɔrɔ a tɛ bɔ ka taa sali jamana, o kɔni a bɛ kelen kelen sa de, a kana sali jamana. Ko ala kana ka sahabaw taabolo ka taabolo kun ye o de ye. N'i nana sɔrɔ misirimaw sali la dɔrɔn, i bɛ kelen kelen sali walima i bɛ bɔ ka taa sali jamana yɔrɔ wɛrɛ. An ma yɔrɔ minnu misiri min bɛ dɛmɛ alimami t'a la, ko misiri dɔ bɛ sugu la walima gari gariw la, kari gariw, mobili gariw walima siradaw la, misiri dɔ bɛ yen dɛmɛ alimami t'o la, a bɛ bɛn ni jama min nana, aw ni maa minnu nana, aw bɛ sali jamana, ni maa wɛrɛ minnu nana, o bɛ sali jamana, a bɛ bɛn ka sali o yɔrɔ na jamana si hakɛ min mana a ja, gofe min mana na, aw b'a ka sali kɛ, a bɛ taa ka taa la. Misiri o misiri ni dɛmɛ alimami taara, a bɛɛ bɛn an tu'adu fihi salat marrata ukhra. السادس الحسن فقنا فغلا سؤال ما حكم الدعاء لتاجر الخمر بكارة الزبون؟ أي شباب تدعو له بالهداية، تدعو له بأن يهديه الله ويرشده إلى الإسلام. لا يجوز لك أن تدعو له بكثرة الزبائن على خمره. أنا قال باس ورنا يا مال ما قال أصلا فوقنا فوق على كويلو ما من ميد لجاوكي Ka duwawu kɛ o dulɔjɛgulɔ in ye, Ala ka kiliyanw caya, k'o bɛ an b'a fɔ ayi. I bɛ duwawu k'a ye de, Ala k'a kana, Ala ka hakili ɲuman d'a ma, Ala k'a bila sira ɲuman kan, i bɛ de duwawu k'a ye. I kana duwawu k'a ye a ka baara jumɛn ka juruba ye, i kana duwawu k'a ye. السائل السابع الشيخ كلبالي توبة: هل بين الإنس والجن محاكمة يوم القيامة؟ الجواب: المحاكمة بين كل ظالم ومظلوم وكل ظالم ومضل. An ka ɲininkali ba wurangilana ya an balimakɛ Sɔw Kulubali to ko yalo lara dɔn jugement bɛ adamaden jinɛ cɛ wa? An b'a fɔ naam, jugement bɛ adamaden jinɛ cɛ, jugement bɛ adamaden ni sɛtanɛ cɛ. Maa ma maa ma n'i ye danfɛn o danfɛn tɔɲɔ, hali n'a tɛ danfɛn kabila kelen ye, lara jugement b'a ni ɲɔgɔn cɛ. E maa ma n'i ye maa fili, i kɛra sababu ye ka maa fili, lara jugement b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kuranɛ caman bɛ yen, jinɛw ni sɛtanɛw ni adamaden bɛ jugement kɛ. Ninnu b'a fɔ tan: Ala, aw maa fili dɛ, a yɛrɛ de filila fur كما دلت على ذلك الآيات القرآنية والأحاديث النبوية صلى الله عليه وسلم. لا نطيل بإيراد تلك الآيات والأحاديث لعدم الفرصة. An ka ɲininka, naam, an b'a dɔn kisuma bɛ yen. I ye maa ma tɔɲɔ, fɛn fɛn ye tɔɲɔ, har adamaden ye bagan min to, sema bɛ yen ni bagan cɛ lara dɔn. Nafolo min n'i m'a jagabɔ, sema bɛ n'a cɛ lara dɔn. Nafolo min n'i ma sɔn ka a jagabɔ lara dɔn, sema bɛ n'a cɛ. Bagan min n'i m'a jagabɔ, sema bɛ n'a cɛ. Adamaden jinɛ min ka karina min bɛ yen lara dɔn, sema bɛ n'a cɛ. السائل الثامن خلف توري a ka ɲininkali: ما حكم نقش الجنازة بآيات القرآن؟ Ale ka ɲininkali, Khalifa la Ture ko janaza fini min bɛ biri jana su la, ka Qur'an ayo sɛbɛn a kan, ka Ala tɔgɔ sɛbɛn a kan, o bɛ cogo di? An b'a fɔ a tɛ bɛn. An delila ka kuma a kan. Birifini min bilalen misiri kɔnɔ, ni Qur'an ayo sɛbɛnnen b'a kan, ni maa mana an b'a bila a kan k'o yɛrɛ bila misiri kɔnɔ, kun t'o la. O i se bɛ so minɛ, e kana sɔn fiyewu, e kana sɔn. Tabaruku bɛ kɛ kuranna ni kuranna ayo ye yɔrɔ la, mɛ nin t'o yɔrɔ ye. Ka kuranna ayo sɛbɛn fini kan k'o biri so kan, an b'a fɔ لا يجوز. Ko o tapi ninnu yɛrɛ, o birifini ninnu bilalen misiri kɔnɔ, kun yɛrɛ fana t'a la. A kun tɛ yɛrɛ, a nani sana nin waati kunkurunin de kɔnɔ. A kun tɛ yan, a kun t'an fɛ yan. An kun bɛ على المحجة البيضاء, olu ye ko kɔrɔ de ye an fɛ yan. A b'a tɛ bɛn. أسأل الله التوفيق. السائل التاسع اليوبا نيامينا، سؤال: هل يجوز المسح على الجورب؟ المسح على الجورب والخف غير المجلد؟ أي شباب، لا يمسح، لا يمسح على الجورب إلا إذا كان مجلدا ظاهره وباطنه. وأما اللفائف والشراب رجليه فلا يمسح عليها عندنا معشر المالكية. ولهذا قال علماء المذهب: ويجوز المسح على الجورب، وهو ما كان خارجه من جلد وباطنه من قطن أو كتان. أما الجورب بمعناه المعروف اليوم المصنوع من غير الجلد، يعني اللفائف كالقطن، فلا يجوز المسح عليه عند علمائنا، لأن لمسها على الخفين رخصة، والرخص لا يجوز القياس عليها. حديث المغيرة في مصر النبي صلى الله عليه وسلم أعله الحفاظ. قال البيهقي إنه حديث منكر ضعفه سفيان الثوري وعبد الرحمن بن مهدي وأحمد بن حنبل ويحيى بن معين وعلي بن مديني ومسلم بن حجاج وصححه الترمذي. ولكن يقول النووي كل واحد من هؤلاء يعني الذين ضعفوا حديث المسيح عليه الشهاب لو انفرد قدم على الترمذي مع أن الجرح مقدم على التعديل. قال واتفق الحفاظ على تضعيفه ولا يقبل قول الترمذي إنه حسن صحيح. ولا آثار الوارد عن الصحابة في المسار الجرابين محمولة على الجورب المجلد من الخارج. كوكا مسالك سيتكا أم بافو أنغا مذهبي دنبو مالك مذهبي سيدي مسالك كاكا fona y'a sɔrɔ golo b'a kan, golo b'ara a sanfɛla ye golo ye, a dugumana ye golo ye. N'a kɛra ten masali bɛ k'a kan. Amma min b'anw bolo n'an b'a ko mɛ seti n'o ye sarabu maana seti fɛgɛma min b'an bolo, i bɛ ni sen da sen bɛ ye, a bɔlen ka nɔgɔ, a donli ka nɔgɔ, a foyi man gɛlɛn, masali tɛ k'o kan. Nɔgɔya kɛra de fofi don ka bɔ ka gɛlɛn, nɔgɔya kɛra masali ka k'a kan. Amma min b'an bolo, seti min b'an bolo yan, a donnen ka nɔgɔ, a bɔlen ka nɔgɔ, a ka fɛgɛ, e kɔni ka masali ko ka a tɛ sa fo n'a y'a sɔrɔ wa ni golo don, golo b'a sanfɛ, golo b'a dugumana na. Ka masali kɛ kɔfɛ ka nɔgɔya don, maana wa nɔgɔya don dɔrɔn, nɔgɔya don, wajibi tɛ. O ma tarakosatu fana ka kiyasu k'o kan, o tɛ yan saha. Ala ka jarabi kiyasi ka seti kiyasi kɔfɛ ka o tɛ ɲɛ. Hadise min nana n'o ye mɔgɔ wɛrɛ ka hadise k'a fɔ ala kɛra ye masayili kɛ susɛti fila kan, hadise dɔnbaw n ye hadise ko hadise bananen don. Bayhaqi muhaddisun ale ko hadisun ko hadise ko hadise ko ne to parce que ko ne a tɛ bɛ ka baara kɛ ni hadise min ye la fi targhibat wala fi wala fi tarhibat fa awla fi al-hakam. Wa Sufyan Thawri o ko da'ifun. Abdurrahman bin Mahdi beti, Ahmad bin Hanbal beti, Yahya bin Ma'in beti, Ali bin Madini beti, Muslim beti, olu bɛ lajɛlen ko hadise lafulen don. Tirmidhi de ko hadise sahale to. Mɛ an bɛna kuma o kan. O kɔfɛ a nana Abu Musa al-Ash'ari ani Bilali, a nana fana ka hadise ko ala kɛra ye masali kɛ seti fila kan. Mɛ o hadise fila in bɛɛ hadise da'if. Nawawi ko qala Nawawi kullu wahidin min haula ni maa kelen kelen maa minnu ko ni hadise lafulen don k'a fɔ ka masali se ka a hadise min nana na dɔnnibaa minnu ko hadise lanfulen don, n'o ye Bayhaqi ani Abdurrahman bin Mahdi ani Ahmad bin Hanbal ani Sufyan Thawri ani Yahya bin Ma'in ani Ali ibn Madini ani Muslim, ninnu min ko ko hadise ninnu lanfulen don, har n'a y'a sɔrɔ maa kelen de sɔrɔla olu la, an b'o bila Tirmidhi ka Tirmidhi ko hadise sahalen don. Mɛ ni jamakuluba ninnu ko hadise lanfulen don, bon ko an ka jama yɛrɛ to yen, Nawawi ko ten. N'a y'a sɔrɔ maa kelen de ko hadise lanfulen don, maa fulen na Tirmidhi ko a sahalen don, an bɛ o maa kelen de ka kuma ta jamakulu in na ka Tirmidhi ka kuma in bila. A ko hufazu bɛɛ bɛnna k'a fɔ mɔgɔ ka hadise ne k'a fɔ ala kɛra masali se ko a lanfulen don. O ko Tirmidhi ye min fɔ ko hadisun hasan, ko an tɛ baara kɛ n'a ye. An ka dɔnniba mudawwatu fiqh maliki, a ko hadise minnu nana k'a fɔ Ala kira ka sahabaw dɔ bɛ yen, u ye masali sete fila kan, ko laɲini ye susɛti minnu i gulɔlama kun don, kɔɔri kɛlɛ kun tɛ, gule de kun b'a la. Kuma na k'a fɔ hadise minnu bɛ yen ko Ala kira ka sahabaw dɔw ye masali kɛ sete kan, ko laɲini ye sete minnu gulɔlama kun don. Ni maa min b'a fɛ ka tabaso kɛ nin masala na kosɛbɛ kosɛbɛ, i bɛ an ka mazhabi kitabu b'olu lajɛ, mudawwanatul fiqh al-maliki wa adillatuhu, i bɛ o lajɛ, ani kitabu min ko al-fiqh al-maliki wa adillatuhu, i b'o fana lajɛ. Inshallah i bɛ wasa sɔrɔ ani kitabu caman. Kuma dɔ bɛ yen, n'i y'a ye kitabu wɛrɛw la min t'i ka mazhabi ye, a b'i kɔnɔ gan, mais i bɛ sa i ka taa i ka mazhabi kitabu ma, i bɛ lafiya. I n'a dɔn k'a fɔ i ka mazhabi nin mazhabi min don, mazhabi tɛ min b'a sanfɛ n'o ye Maliki ka mazhabi ye. Mazhabi bɛ tiɲɛ ye, mazhabi bɛ على المحجة البيضاء، لا نشك في ذلك. عقيدتنا صحة المذاهب كلها، ولكن ليس ثم مذهب الصح من مذهب مالك. An ka hakili la mazhabi ye tiɲɛ ye, mais mazhabi kɔni tɛ yen min sale ka tɛmɛ Malik ka mazhabi kan. Ko Ibnu Taymiyata y'o fɔ a ka kitabu kɔnɔ k'a fɔ Malik ka mazhabi asahhu al-madahib, mazhabi bɛ yen. Ibnu Taymiyata ko Malik ka mazhabi de sale ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Kuma na min ye mashhuri ye mazhabi na dɔrɔn, anw bɛ fatwa kɛ n'o de ye. Kuma wɛrɛ min bɛ yen, an y'a ye, an b'a yɔrɔ dɔn, an b'a si dɔn. Kuma wɛrɛ minnu bɛ yen, kuma wɛrɛ minnu bɛ fil masih ala al-mujarrab mazhabi wɛrɛw la, kitabu wɛrɛw la, an y'a ye, an y'a faamuya. Walakin nufti bi asahhi al-madahib بالمشهور في مذهب الإمام مالك رحمه الله تعالى. مبر من بي لا نطعن فيه ولا ننكر على أصحابه، ولكن هذا مذهبنا وبهذا نفتي. السؤال العاشر، عثمان الجل طوبى، سؤال: هل ينبغي منع الصبيان من تشييع الجنائز والدخول في المقابر والقرب من القبر حالة الدفن؟ الجواب: لا بأس بحضور الصبيان بصلاة الجنازة، كما لا بأس بحضورهم صلاة الفرائض، كذلك لا بأس بحضورهم الدفن، ولكن فليكونوا بعد صفوف الرجال وليتعدبوا. An ka ɲininkali b'a ta na ya malima Usmanu Jalo Tuba, ko yala ka kaba ka denmisɛnw bali su sala, walima denmisɛnw ka taa kaburu dɔ la, walima denmisɛnw ka gɛrɛ kaburu la don waati? An b'a fɔ baasi tɛ denmisɛnw ka taa su sala, baasi tɛ, komi i bɛ taa farila sali la cogo min, i ka taa kaburu dɔn fana na, baasi t'o fana na. A bɛɛ bɛn ka a mana kɛ cogo o cogo, denmisɛnnin maakɔrɔ ladabu de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Ni sosa dɔ denmisɛnw ka taa kɔfɛ, i ka bila kɔfɛ fo n'a y'a sɔrɔ sapa min bɛ yen n'o ma dafa, denmisɛnw b'a tɔ dafa. Kuma na Denmisɛnw ka bila kɔfɛ, o ye ladabu ye. N'i taara kaburu don yɔrɔ fɔ an na, i kana maakɔrɔbaw ka kaburu ka su dan, cɛkɔrɔba dan n'a ka kan. O ma ladabu dɔ bɛ yen, ni su da to, ladabu dɔ kan ka kɛ. Ladabu dɔ bɛ yen, n'a donna cogo de o kan ka kɛ. Mana maakɔrɔ de b'o dɔn. Denmuso kana gɛrɛ fɔ minnu ka olu kɛ, n'o b'olu degu, o man kan. N'o tɛ, denmuso ka taa kaburu dɔn na, a bɛɛ bɛ fɛn taara. I ka maaw fana dɛmɛ ka bɔgɔ don n'a ɲɔgɔnnaw, a bɛɛ bɛn ka dayiman, a bɛɛ lajɛlen ka kɛ ladabu kɔnɔna. Fɛn fɛn bɛ yen, a kɛcogo ɲuman bɛ yen. N'a kɛra ten dɔrɔn, fɔnkɔnya tɛ yen, lebu tɛ yen. N'a ma n'o sira in dabila, ni ladabu bɔra a la de, a bɛna ni fɔnkɔnya ye, ni a bɛna ko caman ye. Ɲininkali minnu dira, o ye ninnu ye. Ala ye jaabi minnu nɔgɔya, o ye nin ye. N'a kɛra sababa ye, an y'a to de kama, an b'o de jigiya o فمن الله ومن فضل الله ومن فضل الله علينا. أنا كروتنا فالإنسان محل الخطأ والنسيان. ناكروتنا أي هذا ما دار ما دير. لسنا بمعصومين ولا بمحفوظين، نحن معترفون بقلة العلم والفهم. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a ka yafa ma, a ka hinɛ na. An ye fɛn minnu kɛ, an bɛna fɛn minnu kɛ juguman, Ala k'a bɛɛ lajɛlen yafa. An ye fɛn minnu kɛ, an bɛna fɛn minnu kɛ ɲuman na, Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Ala k'an kanu, a k'an fara kanubaw kan. A ye jɔ minnu kanu, a ko خلقت هؤلاء للجنة فلا أبالي. Ala k'an fara olu kan. Ala, an b'a ɲini k'an kanu, i ye jɔ minnu kanu. Ya Rabbi, Ala, an b'a ɲini i fɛ k'an fara olu kan. An b'a ɲini Ala fɛ, an ka maa min bɛ tunga na, Ala k'i kisa, Ala k'i tanga. I taara fɛn min ɲini, n'o ye nafolo ye ani dɔnni, nafolo ɲininaw, Ala ka nafolo caman d'i ma. Dɔnɲinibaw, Ala ka dɔnni caman, dɔnni nafama, Ala k'o d'i ma. Ya Rabbi, an ka maa minnu y'an kɔ laara, Ala ka yafi ma, Ala ka hinɛ. Min bɛ degu la, ya Rabbi, Ala ka degun wuli. Min bɛ hɛrɛ la, Ala ka hɛrɛ, Ala k'a domɛ. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ, k'an ka dɔ laban makɔnɔ. Ala ka labanw ɲɛ, Ala ka labanw ɲɛ. Ala k'a la, Ala k'a ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na. Si ni kɛnɛya, Ala k'o d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma. An ka sigini, Ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an kan don ɲɔgɔn na. Ya Rabbi, Ala ka bɛn sabati an ka jamana in kan. Tɔɔrɔ min an ka jamana in kan, fɔɲɔgɔnya min bɛ yen, Ala ka wuli ka bɔ yen. Ala ka bɛn sabati, Ala ka hɛrɛ caman nata an ka jamana in kan. Ala ka silamɛya jidi, Ala ka silamɛw jidi. Ala ka silamɛya dɛmɛ, Ala ka silamɛw dɛmɛ. آمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم الأنوار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم الأنهار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا، علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا دواؤنا علماؤنا شفاؤنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه.